Secretary announced on Friday also that we are pausing assistance to the government. Ameriki jamana ka kɛnɛma ko minisiri Antony Blinken ko BBC la firi k'ale hakilila tɛ k'a fɔ ni Wagner de nɔ kɛra u ka murutili mun ni a ma sira sɔrɔ ni a tara ka ɲɛsin Moscou ma juin tɛmɛnen ko n'a sɔrɔ olu de nɔ ye fanga dafiri mun kɛra ni a ye dan sigi Mohamed Bazoum ale ka fanga la a ko waleya mun kɛra ani ko mun bɛ kan ka kɛ tuguni Niger jamana la ko a ma labɛn Russie jamana walima Wagner fɛ ko nka a ka kuma la u b'a lajɛla ka se ka a kɛ nafa bɔ sira ye Blinken ka laseli la Ameriki jamana ka kɛnɛma ko ɲɛnabɔ minisiri a ko Wagner bɛ yɔrɔ fɛn fɛn la ko saya tiɲɛni ani tɔnɔmabɔli ko o waleyaw de bɛ yen a y'o fara a ka kuma kan ko farafinna ko Wagner ko u bɛ baara minnu kɛ fanga minnu bɛ gɛlɛya la ko Mali ni jamana famaw ko u ni Wagner tɛ baara la ko mɛ u ni Russie jamana ka kalan lakɔgɔlikɛlaw de bɛ baara la ɲɔgɔn fɛ ani Centrafrique k'u bɛ fanga la kɔlɔsi u bɛ taratadasiw ka kalan lakɔgɔli baaraw kɛ u bɛ bilasirali kɛ sariya fanfɛla la yaasa dugu jukɔrɔ nafolo sariyaw ani jamana sigikan n'o constitution ko olu bɛ se ka falen cogoya min na ko o kɔmasegi la ko wa k'u bɛ dan karila fɛnɛ jamana ka sɔrɔ fɛnw na a ka kuma la kɛrɛnkɛrɛnnenya ko dugu jukɔrɔma fɛnw ɲaame ni o ye Niger jamana ka faba ye Antony Blinken ka dankan ko mɔgɔ min ye nin waleya in ta ni o ye ka fanga dafiri k'u kan ka faamuya u bɛ kɔlɔlɔ min lase jamana ka kanabilali ni o ye yɛrɛma hɔrɔnya ye ni o ye ko ka wele bila ka ɲɛsin Wagner ma. Calls the number of leaders from ECOWAS states in the past week